samba fla ni mgon fla mala ti fla jama bala je fulul ama fo bismillah anga do kibaru keneka ayela ka fo ko konyo ko ni tara ke esaya imobulu basa mado ko ne bino kunungu ulula ko lu ta fabula kata konyo la ino ubora kalana anu ko ntatola ko ni fabula wi accident ko ni soro sala la ino basa kene bala ale ko mi barake minimum to ko tarawiri la ale be barake ino kene oye transporteur do ye wafana ale ko mi fana ye dalage ko ni duguden do fana yi ñu ko ni sa soro fabula ko ni sira ko nala c'est vraiment bambolo ka do ma odi ka fo 9e arrondissement commissariat mo ko ñu cessili affaire do ko kuka no de moto taxi zone ko ni o ko nala o ko ni zumba ko le saba ko ni mine nyani zumba ko le saba ka mine ko ni kera chukudi ayela ka fo che do ko be no do ba fo ma ko jiri chek ale ko ni ezo ni jiri chek ko ni be tellement to ko ni tellement ni minula nga abenani mami ama bena be maka barta ni tigila mko ko ni ka telemani ko ni système de GPS ko ni tumbo olaino donc moto ko ni mala ta yoro akumesa ka géolocaliser grâce à ça o konna la 9e arrondissement mo ko ni buluda ni afeninga barsa ko inkera amena doni abala ka mo disman kasi mo ko ni toro no akula to ma be moto taske tigi do ko ni mena ka fako aka moto ko ni minala 9e arrondissement mo ko yuto ko na miya to chem gon ka moto shena le ayira ka fo ko système de GPS ko be ale ka moto la arrondissement mo ko ni ka commissaire no to ko Dawda Jara ale ko ni aka bier élément ko ni renforcer ko sobe ko bla ka taka jikoro ni para barsa GPS ko tumbala ka yoro dira o konna de da utatora yeno fana anga korolo na système do be no duba fo mako ko lo garani no de ka fo ni mami ka fashion konna la kulungola ni kon be ayira mami ya she wa be taga fu yoro mi fana kera o konna la kulungola ntiki kon fana tumbe indi police ni kon fana no fe kulungola ntiki yoro mira système GPS fana o yoro kede neira o benaji kon para kon quartier ma utale duin kon kono kutara muso do soro no ginen ne do muso nya ira ka fo ale kon ka chede ka moto yi nga abe na soni tiens ko ni na tora ko ni moto bala ko ntume na limfana ko me akene nga som nga fo ko police ko ntumbala ka kono aya ise ka be boli abulile atambulla ka moto ko nto ani minodo police yo mino sensi ka so ka do so kono ka so perquisition ke no de ka so konna le ni man ma fa wara munum bi no ni fi sho ta wara munum ba ka so konna la o konna le la o dara be ni quartier do ye mi ba ira ka fo ko abe armée malienne ko ni appartenu ani marfa kulenga marfa ni no konna de kon na police ni kon ye muso en kon mine ka takana 9e arrondissement na ube saka che ngo ni la solo chogumina che la solo linya ila ka fo kale kilenti barake ani mamun be barake nyo afe to taxi kilomere bala ni zumba kulwere nu ko nu chasiri ko so we ni nyumba utega do wanda ni manu ko nga o ko fe ki bala wara mbambulu kala so ma ode ka ataki do ko ni fana bulula to maktu ko ni mara kon nala ode ka fo semaine temenu ko na be semaine fila ko ni bonya ko atakte aussi do ko ni kera yino to maktu ko ni region ko nala ni manna ni blessera ani véhicule do ko ni endommagé no no kuni anga mali fama ko ni tay o ko fera fe kunu go tukuni ataku wera buludala jatka wala ta ba ma ko ni fe information mun ko ni soro no ko nala o ya ira ka fo ko anga fama ko ni bina embuscade do ko nala kunu ma fla ko ni torala anga mo ko kotela ma tutu ko ni fana blessera ke wala la bamba mulu ko do mo ri ka fo transition mo ko ni ka dele ko fixer ka bla 24 mois la o 24 mois ko na la ma do ko tu ya mi ka fo ko uni sile o mo ga be men kanu o ko na la mo ko bala ka question soulever o de ka ira ka a fo le ko le 3 jours ko rencontre wera mo ko mena ke sile o mo ko ni nyokote o ko na la mo ko bala ka ni ngali ke yalma c'est là mo yu ta fo autorité malienne mo ko kon fana yu ta fo le 3 juillet menna le o wona ka akobani wa ou bien an on mena to sanction de kon na la o de kon yi question yi mi be ka soulever population fait ou jollo no ko sobe ko barza mi condition mo kon na la abala ka serré ka ta fait et ça so kon yi période kon bala ka yere ka ta fait moyen de vous kon fana be ka gele ko sobe ni question de kon bala ka circuler mo ni nyoko tene wakati nina ke baram ko mambulu ka do ma o ni ama fo